Aw ni yakuma, bi an bɛna jɛgɛ de jeni, awɔ, k'a kɛ fɔyɔ kɛrɛ la wa ni Nura mayonnaise dumanba ye koyi. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a jabani na. Zarafa ka tobili bɛ sɔrɔ Orange sanfɛ, kunnafoniw 37 3 2 1 0. An ka jɛgɛ kolen jɛlen pasi, an bɛ Nura mayonnaise kuyɛriba ɲɛ kelen bɔɲɔgɔnko k'a la, ka sɔrɔ ka na moutarde dɔɔni dɔrɔn k'a la. I b'o ko ninnu kɛ k'a bɛn i sago ma. An b'an ka marinade binkɛnɛ k'a la, ka sɔrɔ k'an ka épice mandi k'a la, poivre mugu kɔfɛ. O kɔfɛ sa, an bɛ sɔrɔ ka vinaigre k'a la, walima lemurukumuni de ka di an minnu ye. I n'a fɔ ne ye lemurukumuni kɛ n ta la. An bɛ tulu dɔɔni k'a la, ka sɔrɔ k'a mariner ka ɲɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ. An b'a bila kɛrɛfɛla la waasa an ka na kasa ka kolokolo an ka jɛgɛw la. N'a y'i diya, i bɛ se k'a jeni a nɔgɔni fɛ miniti 30 bɔɲɔgɔnko. An bɛna jenini dabɔ tan nɔ. O waati kɔnɔna na, an bɛ jaba dɔɔni tigɛ k'o k'an ka marinade tɔ in na, ka sɔrɔ ka n'ale fana soteli dabɔ sa. Nka an tɛ ɲinɛ an ka jɛgɛ kɔ dɛ, an bɛ to k'a lajɛ wa. An bɛ tulu dɔɔni fana kɛ an ka jaba in na, ka sɔrɔ ka n'a kɛ poêle kɔnɔna na k'a sauter sa miniti 5 bɔɲɔgɔnko. An b'a kolo fa dɔɔni. I b'a kɔgɔko jateminɛ. An ka jɛgɛ kɔgɔko fana, an b'o ko in kɛ k'a bɛn an yɛrɛ sago ma. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka n'a lajɛ sa, an ka jɛgɛ in bɛ cogoya min na. N'an ka jaba kolo fara dɔrɔn, o kɔrɔ ko k'a sera. An ye nin min dilan tan dɔ, ani loko ka di kosɛbɛ, ani saladi kɔni. Nka bi ta in na, ne y'a ni fɔyɔ de accompagner ɲɔgɔn na, sabula a n'o fana ye yapaden de. Aw bisimila.